بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري السلام عليكم إني بمن يا Korbashitila ما كريم بافوني تشا kofana bisika fo ko mabito ike yela bara la mo bafo ini bara oche sabula bara nyuma kechiko nyuma inga fo yere bara kechiko nyuma abla mo bi fola awo ayo kamo andre chukroba do ko ma ko baro bara nyegono do kera ma do kera la fen kono akra fen yakono ko baro bara nyegono ma kelen kono kera fen yakono oche abi bara kechiko nyuma ko fo e bi fon fo minga sebela blay nga fo bi fon fo minga jien kono nam bara la akeni sebe ni akeni sebe ma fo ma bisika fen diga fen bela nga bi makunye o abodo ko fo bara ko langulo fana ti ba fo te malangulo ne be ni fon fo min kay sebe maka nyeni ibsika nyen sura la blay imaye ka fo ko la gochilite me ibaye ka fo mo ko be no lupta nyamana o ita feno to mo nyamana o bulu funa makonye ba kanu sewe ayu o bendi okoni do be no yibe jonla be sabara sire ka sabara ko dorme tanta yibe jonla o ngani mi yake na sewe o tifen sura la o bara o bara a benan na fane do able wani yake ka nyebi fe sura la ayu chokro ba fi ko de fo ko ni kamalan ko nin tenga bara yo ko bando sino mani baratu wolo be ba dege o che amanda ye de able o amanda ye amanda ye o na man ni ko fe mu mandi mo ye o ki ka kiteni no te na kara ye abake nam machinatina abijanye amandigala de able ya fam arjo bara jaranye amba anyandigala am kake nam taso do fona be no moni jaroye wala ki o bala ka monike o yidige monna taso do be no fenge jaroye menija jara dowye do tay mawli boli do tay refna euro franc benata do able o na majja iye itna se ka nyesro Allah akbar ya fam nam chorwa kuma yace amaja ide note absa ni digala bisi ni digala bisi awo wala mo ko flefinye ikinye me finye dengono ko e bain o e bain note fien be ko na ble Allah akbar be wa do nga foko ni ala ko ni anda fien bi kono abe faka mu fo nam adamade ala ala ifeno di ama we hakili ni donia doye sikatola absiga to amandi amsiga nyere dige fen chamana o ni ego sisa ki tisi nam kasro ere madam ne volable we bandi o sikatola o bendi ogoni note ala ifeno di makaba fem misiga to ibisala we hakili tiga donia yi sikatola o no ni mo mi kon ka kena hakilla donia bal do koro donia do bisoro sikatola o ni hakili bla barala ikanga ibisewu sikatola ubeni musukoroba do le ga fonema ko gabugula ko gado muso ni tafieta bolo abse ka datatuma fiena dai ngola akbar ko gado muso gabugula ni tafie masoro ko tasuma fieni dai oche ngola akbar oche able jengono ibta solo le fena we na nyina bo chodo e kodoy o no tibolo namu ibi wajiba ga fere wala de nyini wasay mo konye Allah akbar jono tige wodi o musukoroba do le fone awo fifala nyiko tafie chama to ko tafie masoro de gabugula ko gado muso bi tasuma fiena dai etaso tafie wala fifala be chama mi famu la wuri o tasuma mene de kama sikatola parce que fien de bola iba ka tasuma fifa abi mene fien bi sorala maintenant no tibulu wasay mo ganya e wajibi asisa de ka fie ka fere were nyini wasay mo ganya sikatola o jino tiga wode mo kan ni glu fenklina ka foko nini te mbako tinye o kuma do ni domanye ni fere domanye i fere were nyini i mo go binye Allah akbar ayo bismillah mamanandre ablanan biye arabaye septembre kalo klim kwa ani konoton solo samba fla ni mukwa ni kilin fasiri ba sebene ke fasiri gafu kono o amna laje ka frete folo kuma bodo nyefo mo ye wasa family ka sika sura dola tubarakallah amba damni gafe mun to le républicain ale musababi
ala jira k'a fɔ ko ani Bamakɔ cɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 200 jate kan ko Bamanchu kɔni ye bingani wale dɔ kɛ yen nɔ Kaye sira la ko mɔgɔ 5 ni tora ko la mɔgɔ 4 k'olu joginna k'u ye mɔbiliba minnu bɛ chariw ta porte-char k'u ye tawila kelen k'u ye olu jeni Abilandani o tɛ ɲuman ye ka jira k'a fɔ nin kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ye Kolokani cercle ani Jɛma cercle dancɛ de ye Allahu Akbar donc Bamanchu sera bara a kɛra o furancɛ de la bilen et puis a kɛra tilegan fɛ dɛrɛ o de y'a kumaba ye a kɛra sɔgɔmada joona fɛ aw de tɛ tilegan fɛ dɛrɛ nka a ko tora senna ka don tile kɔnɔ bilen awɔ kunu an y'a to Ala ma an kɔni bɛ dugawu kɛ bilen o tɛ hɛrɛ Ala ka ɲuman bɔ nin ko in na amin ya rabi n'o tɛ nin ko ninnu ma nɔgɔ o bɔlen kɔ sa ko Faransi minisiri min ɲɛsinnen don ka finitigiw ka koɲɔgɔn ma o k'olu ye Choguel Kokala Mayiga ka jalakilikanw jaabi min bɛ tali kɛ Fondation Frédéric Berger ka lasigiden min bɛ yan nɔ ni o ye Christian Clati ye ale kɔni y'a sɛmɛtiya k'a fɔ ko olu ka ɲɛmɔgɔ mɔgɔ mana ɲɛmɔgɔ a la Allemagne sisan k'o tɛna kɛ sababu ye ni ka jɛ ɲɔgɔn na baara bɛ Mali ni Allemagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka dankari kɛ o la fiɲɛ d'a kɔrɔ ayiwa tubaarikala gafe mun tɔgɔlen sɔrɔ faso ka fasiri ɲɛta est-ce que an bɛ ɲɛta sira kan ko Dr Choguel Kokala Mayiga ayiwa ɲɛta ni ayiwa kuma ka ca nka ko Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ lasigiba kɛnɛ kan min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ min kɛnɛ kan ale nana ko a ye kuma minnu fɔ ko a jara fasoden caman ye ko a nalen fana ko a kunbɛnna ni jamanaden caman bɔra k'a kunbɛn ko Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaba Kolonɛli Asimi Goyita ye ale fana ye a kunbɛn kununko tile kɔnɔna na Abilandani o bɔlen ko sa ko adamadenya yɛrɛ taabolo kan ko ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ min bɛ wele ko Forum des humanités africaines farafinna kɔnɔ an ka hadamadenya farafinya ka hadamadenya golofin ka hadamadenya an b'o dɔn dɛ maaya taabolo awɔ ko tɔnsigiba dɔ bɛna ko ninnu siratigɛ kan Abilandani an b'i wele o kɛnɛ kan an b'i wele parce que e bamanan ye ayiwa a bɛ wele o diya ye o bɔlen ko sa ka jira k'a fɔ ko Lamine Seydou Traoré ye jiko ni kuranko minisiri ye k'a jira k'a fɔ u ŋaniya don jibonton fɔlɔ ka se ka sigi sen kan yanni k'a to camancɛ fanga ka kun cɛ min bɛ tali kɛ musow ka ɲɔgɔnkunba min bɛ farafinna n'a wele ko Ligue des champions féminin Afrique a jira sa k'a fɔ ko ntolaci kulu ko olu bɛna suganti sɔɔni tubaarikala le canard déchaîné na ale n'a ka ja min bɛ kuma ale ja ye jumɛn ye kuma ye mun ye an ɲɛ bɛ ja 3 de la yan ne kɔni ja t'a la dɛ e ja t'a la ayiwa dɔnni bɔlen don Kolonɛli Asimi Goyita fɛ dɔnni bɔlen don Jean-Yves Le Drian fɛ ministre français des affaires étrangères awɔ ma se ka sabanan de dɔn nka bɔlen don Emmanuel Macron fana fɛ France ka ɲɛma a b'a la k'a fɔ ko jɔn de bɛ kuma fɔlɔ ayi a tɛ ka mɔgɔ kuma nka mɔgɔ ma kuma yan o kɛlen don k'a ɲɛfɔ gɛlɛya min bɛ sisan Faransi b'a la ka taabolo kura min ta ka ɲɛsin Mali ma ko o b'a to ale bɛ faamuyali kɛ a b'ale hakili jigin film kɔrɔ dɔ la n bɛ wele ko n'a ye sanga sɔrɔ kosɛbɛ ko film western ko fɛn ɲuman le bon la brute min ni wolomali kelen tɛ a la ani le trian ale ye trian ye fɛn min bɛ kulu kɔnɔna na nka ale bɛ tiɲɛni kɛ ka ɲɛsin kulu yɛrɛ ma k'ale bi ale hakili jigin o de la Abilandani o kɔrɔ ɲuman bɛ yen il y a ceux qui creusent dɔw b'a tiɲɛ ko fana b'a la ko Mali Faransi b'a la ka min kɛ sisan k'a bɛ ale hakili jigin o de la Abilandani tubaarikala n'a y'o bila kɛrɛfɛ l'indépendant o ye gafe ye o kɔrɔ di an k'an yɛrɛ ta an b'an yɛrɛ bolo wa ayiwa an bɛ ka hakilila dɔw ni kuma dɔw fɔ minnu bɛ kɛ sababu ye ka jigiya kɔrɔw la nati nka
France jamana ɲɛmɔgɔw ko olu kɔni dusu kasilen don yanni k'u y'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ye hakilila minnu fɔ o de la ka ɲɛsin Faransi ma o k'olu tɛ tiɲɛw ye sabula k'a jira k'a fɔ ko Barkani ye Mali bila k'a sɔrɔ ni taama bɛ k'an bila sanfɛ ka bɔ an kɔrɔ k'an bila sanfɛ ka bɔ an kɔrɔ ko Barkani kɛlen don k'o kɛ o ko kuma tɛ tiɲɛ ye o bɔlen ko sa ko Mali fana UEMOA kɛnɛ kan ko an b'a la ka CFA wari miliyari 50 jate ka o ɲini min bɛ tali kɛ vérificateur général ale ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na ko Mali faso ka baarakɛla dɔw bɛ yen minnu ni olu sen ɲɛmɛ ko nɔgɔlen dɔw la nafolo ko siratigɛ la ko sɔɔni ko jalakili bɛna ta ka ɲɛsin olu ma Ablaye ala kana n bila o yɔrɔ la Ablaye ti ɲini kasa mana wuli ntori ka mun b'a la ayiwa siga t'o la ko ni samaw kɛlɛla e tɛ zɔnzɔnni jɔyɔrɔ t'a la info matin information b'a kɔnɔ a jira k'a fɔ ko Dr Choguel Kokala Mayiga kunbɛnna kunungo n'u wasa ye jamanaden caman fɛ Ablaye dan tubaarikala o bɔlen sa ko pôle économique financier n'o ye kiiribulon min ɲɛsinnen don musaka ko sɛgɛsɛgɛliw n'o kiiriko ɲɛnabɔli ma ko finitigiw ka ministreso ma mafalenba min bɛ wele ko délégué principal du contrôle financier u ka nafoloko sɛgɛsɛgɛli ɲɛmɔgɔba ko ale kɔni minɛna ka don kaso la kunungo Ablaye dan yo o kuma sa dasi tɛ ala civil tɛ la sisan donc u bɛ sɛbɛn la aya alors ni dasi yɛrɛ t'a la ne ma deli k'a fɛ yan ko an ka an sigi ka ko in lajɛ ayiwa a ma dan yɔrɔ min na an k'a dan lajɛ fɔlɔ n'o tɛ kuma ka ca ayiwa min bɛ tali kɛ URD kɔnɔna na ko section n'o ye tɔn bolofara 45 ye k'olu y'a jira k'a fɔ u b'a fɛ Dr Boubou Cissé ka kɛ tɔn ka cɛbɔ ye Boubou Cissé ale yɛrɛ bɛ min fɔlɔ de Boubou yɛrɛ bolilen tɛna kɛ fɔlɔ de ayiwa a famana k'a kan bɔ kɔni les échos b'a fɔ wele est-ce que an kan bɔra de ayiwa min bɛ tali kɛ UNESCO olu kɔni b'a fɛ k'u kan bɔ Ablaye sabula a jira k'a fɔ k'u ye tɔnsigiba dɔ hakilila ta ka ɲɛsin an ka kanw ani an ka laadala kow ma farafinna kɔnɔ Ablaye dan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sɔrɔ yakubali bɔnɔgɔla fɛɛrɛw minnu ni a bɛ se k'a fɔ ko u tɛ sariyaba kɔnɔ ten ko a jira sa k'a fɔ katakataniw ko olu kɔni kɛmɛ kayikaw ka sirakan taama fɛɛrɛ kura dɔw ye kayi kelen kɔnɔna na yen nɔ sa ko sigikafɔ ni ɲɔgɔn faamu k'o kɛmɛ taabolo kura ye u b'a fɛ ka min kɛ walasa ka se ka dan sigi jɔnya la bɛnkan dɔ k'o tɛmɛna cakɛda fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye IPAFA ani IPU ye k'o bɛ kɛ sababu ye ni ka ni kura don an ka jamana sanfɛ kalanko la Ablaye dan l'indicateur de renouveau an b'a kuncɛnɔ est-ce que an bɛ sira ɲuman kan ayiwa ko ɲagaminen don fɔlɔ an ka fɛɛrɛ kɛ sabula ko kabi Dr Choguel Kokala Mayiga ka laseli kɛ Nations Unies ka lasigiba kɛnɛ kan Ablaye dan ko Faransi sen ka cayalen don a kɔ min bɛ tali kɛ premier ministre ko walasa dɔ ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka musakaw la ko ministrew bɛ taama minnu kɛ jamana kɔfɛ ko a ye olu bɛɛ lajɛlen jɔ Ablaye dan a tɛ ko bɛɛ jɔ a bɛ dɔ bɔ a la de mun tɛ wajibi ye an b'o jɔ mais wajibi bɛ taa dɛ o tiɲɛ minnu tɛ wajibi olu bɛ jɔ dɔw ye wajibi ye olu bɛ se kɛ min bɛ tali kɛ Mali finitigiw ka minɛ san komi kuma bɛ se n'a maa dɔw minɛna ka ban ko Cour suprême kiiritigɛla dɔ ye walan sɛmɛ ko k'a sababu kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ b'a la k'u sen don kiiriko in na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ni tiɲɛ dɔw ale bɛ tɔgɔ de ɲini an b'o fana sɛgɛsɛgɛ ayiwa o fana bɛ b'a la dɔw fana b'a la tɔgɔ ɲini fana b'a la tɔgɔ ɲini b'a la tiɲɛ b'a la donc an k'o sɛgɛsɛgɛ fana an b'a sɛgɛsɛgɛ n'i y'a sɔrɔ a kɛlen don ka walan sɛbɛn kun min na ni tiɲɛ yɛrɛ don voilà ni dalilu b'a bolo an tɛn'o dɔn ayiwa kɔɔrisɛnɛnaw k'olu ko k'u b'a fɛ furanjɛla fanga dɔ ka sigi u ka tɔn kunna min ka baara bɛna kɛ ka kalata kuraw labɛn k'u b'a fɛ a ka tɛmɛ o tɛmɛcogo ninnu na Ablaye dan o ka ɲin'u bɛɛ n'a kan ko ten n'u bɛnna kan sɔgɔmada kunnafoni teliw ye nin ye Ablaye ni ko ten an bɛna lajɛ tilegan fɛ k'an nɛ don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a la a fɔ aw bɛna lajɛ parce que tilegan fɛ n tɛ yan o ye tiya tilegan fɛ donc an tɛna lajɛ aw bɛna lajɛ bamanankan don ayiwa anw bɛna lajɛ aw bɛna lajɛ o tɛ wa d'accord b'a fɔ i bisimila bamanan André Mali
an ka faso maliba an ye hɔrɔnyata waati min na tɔn dɔ bɛ diɲɛ kurukara tɔgɔ la u b'a fɔ ma ONU aw yɛrɛ b'o dɔn parce que kunasini an ka président an ka premier ministre tun bɛ a kuma wɛrɛ fɔ aw wasara kosɛbɛ san o san o ɲɔgɔn jamanaw bɛɛ mun b'a la u bɛ taa ɲɔgɔn ye k'u ka discours fɛ ka kungo fɔ donc anw taara an y'an ka kungo fɔ piyan voilà hali n'a ma diya dɔw ye bɛɛ bɛ ONU dɔn mais ONU an yɛrɛ donna la san jumɛn problème an b'o de fɔ ye bi mais n'i bɛ don ONU la fana parce que n'i donna ONU la k'a sɔrɔ i t'a a tigɛ tuba la a tu tigɛ b'aw la i bɛ don a la de i bɛna i bolo bila a la n sɔnna i t'a fɔ n ma sɔn de n nana mɛ o t'u la de adhésion de don i y'a sɔrɔ kulu bɛ u ka sariya bɛ n'i sɔnna i bɛna i tɔgɔ bɛ sɛbɛn i bɛ don a la u ka sariya bɛ boli i kan fo mɔgɔw k'o fana dɔn parce que e tɛ tu tigɛ b'a la voilà donc ONU yɛrɛ sigira sen kan en 1945 24 octobre 45 jamana 50 ani kelen de ye ONU sigi o jamana 50 ni kelen na farafinna jamana 3 tun b'a la dɛ o jɔn jɔn Égypte tun b'a la Éthiopie ani Afrique du Sud ni jamana 3 farafin jamana 3 tun b'a la don min na u b'a tu tigɛ mais u ye nanbara k'u la parce que u y'a tigɛ don min na ils ont donné droit de veto aux 5 pays mais anw t'a la o 5 pays droit de veto ye jumɛn i b'o dɔn wa o de ye minnu bɛ se ka ban a ka diɲɛ nanbara de o ye ni minnu kelen banna mun bɛ se ka ban n'u kelen banna dɔrɔn hali jamana tɔw bɛɛ sɔnna a tɛ ɲɛnabɔ n'olu kelen banna dɔrɔn o y'a tiɲɛnen ye bon ni o fana de y'o n'i ka fiɲɛ ye fana fo an k'o fɔ mɔgɔw ye parce que ni jamana fɛn fɛn b'a la n'u ko anw jɛra ni ye ni Amérique kɔn tɛ ni Chine kɔn tɛ Russe kɔn tɛ Angleterre kɔn tɛ o tɛ kɛ hali ni diɲɛ bɛɛ sɔnna hali diɲɛ bɛɛ sɔnna n'o kelen kelen jamana 5 kelen kelen ŋɔn tɛ veto kuma banna a bɛ bila a bɛ dabiri Amérique ni Chine a bɛ dabiri Amérique Chine Russie ani Angleterre n'o fɔra dɔrɔn a bɛ dabiri an mɔgɔ sara farafin ko u ka kelen d'u ma depuis a créé fo bɛ an m'a ɲini an m'a sɔrɔ jamana 54 u ko u ka kelen d'an ma dɔrɔn an tɔgɔ la ma sɔn parce que u b'a dɔn n'a y'a dama fana don dɔ ma ban o tɛ wa ma sɔn awɔ n'an banna olu ka ko tɛ ɲɛnabɔ voilà parce que n'i ye ko ta mun tɛ bɛn a ma an fana b'a fɔ droit de veto an tɛ sɔn donc ma sɔn k'a d'a ma donc an b'o tɔgɔ la fɔlɔ an m'a sɔrɔ fɔlɔ maintenant n b'a fɛ ka mun fɔ ye o diɲɛ kurukara bɛɛ ka an donna la le jeudi 29 septembre 1960 22 le jeudi an ye hɔrɔnya ta jeudi mun dar'a kan an taara an ko an b'aw la an sɔnna a ka sariya ma an bɛ don aw la an b'a ka sariya bato an bɛ kɛ aw ka tɔnden ye o tɔnden fana an taara o la la Tunisie ani le Ceylan l'actuel Sri Lanka France ka yamaruya olu de taara anw dɛmɛ ka don ONU la anw donna don min na anw de kɛra jamana 98 n'a ye donc Mali la ONU la on a le numéro 98 nous sommes le 98e État à adhérer à l'Organisation des Nations Unies et sa création en 1945 jusqu'à en 60 on donna a bɛ n'a fɔ bi ye o kunbɛn o kunbɛn bi ta kunbɛn bi tɛ le 29 septembre voilà o de kama ne y'o ta an donnen ka na bi an bɛ yɔrɔ min na jamana 100 ani 95 de bɛ ONU la 100 ani 93 olu ye a tɔnden yɛrɛ de ye fila b'a la olu ye observateur ye filɛlikɛla Palestine ani Vatican olu ye filɛlikɛla ye mais a tɔ bɛɛ ye jamanaden ye u ka ambassadeur bɛ yen cotisation bɛ yen sariya bɛ boli o kan an bɛ waati min na diɲɛ kurukara bɛɛ jamana 8 dɔrɔn de tɛ ONU kɔnɔ o jɔn jamana 8 n b'a dɔn i b'o ɲininka o le Kosovo l'Ossétie du Sud la République arabe sahraoui démocratique le Taïwan la République turque de Chypre du Nord le Haut-Karabakh la Nouvelle-Russie ou Union des Républiques populaires la République de Moldavie du Dniet ni jamana 8 de tɛ ONU la diɲɛ kɔnɔ ne dɔnnen tɛ o côté wa an tɛ non tɛ le Kosovo kɔni b'o dɔn Kosovo Taïwan b'o dɔn Arabi Saoudite b'o fana dɔn voilà ni jamana 8 de t'a la sinon diɲɛ bɛɛ jamana b'a la n'u ye sariya ta
o sariya kan ka boli ka i kan ka sɔn o ma voilà donc o de tun b'an bolo bi maintenant n'an y'a jateminɛ fana Afrique ka jamana 54 min bɛ indépendant hɔrɔnya ta o bɛɛ bɛ ONU la Afrique bɛɛ b'a la a bɛɛ b'a la laban ye Soudan du Sud 2011 Asie u ka jamana 48 de b'a la Europe ka jamana 54 b'a la Amérique ka jamana 35 b'a la voilà ñun de bɛ ONU la tabaraka donc o de tun bɛ n bolo k'a fɔ ye bi a kɔni Java bɛ ko in na san ka Java bɛ ko la Java bɛ ONU ko in na non a droit de veto ko de ye Java yɔrɔ o y'a Java ma yɔrɔ de ye voilà o de y'a Java ma yɔrɔ ye diɲɛ an b'a fɛ k'a yɛlɛma o ma sɔn k'a yɛlɛma hali bi n'a yɛlɛma n'an bɛ ka taa an bɛ se o ayiwa n b'a fɔ i Tarawele Jite